Java jugu bɛ mɔgɔ min nɔfɛ, n'i bɛ fɛ java ka tiɲɛ, n terikɛ, kuranɛ aya in lamɛn. Diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye java k'i kama, n kalina Ala la, java bɛ segin a tigi ma. Wa ufawidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibadi. Waw bɔ a la dɔrɔn, i ka kɔlɔsi ta, i ka kuranɛ aya in wurudi siɲɛ 313. Kiraw adadu don. I b'a wurudi: ufawidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibadi, ufawidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibadi. A wurudi 313. Diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye java tigɛ i kama, n'a ye baara jugu kɛ i kama, n'a ye ŋaniya jugu ta ka i sɛgɛrɛ, n kalina Ala la, a ka java a bɛ segin a yɛrɛ ma. Konate kumakan don. A y'a partager, diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ. N'i mako b'i yɛrɛ la, n ka téléphone numéro o ye plus 223 72 24 02 98. Kalifa, java man ɲi dɛ. Java bɛ se maaba la, java bɛ se dɔnnibaga la, java bɛ se waritigi la, java bɛ se cɛ la, java bɛ se muso la, walahi, java bɛ se butigitigi la. Java man ɲi. I yɛrɛ protéger, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi, i k'i yɛrɛ lakana ka bɔ adamadenw ka java ma. U ye dɔnnibaaba dɔ ɲininka ko yala k'a bɛ siran fɛn jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan? U kɛlen ka ɲininkali in k'a la, a ko walahi, fɛn kelen bɛ dugukolo kan, o y'ale siran ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. I b'a dɔn o ye min ye wa? A ko ko java, ko ale bɛ siran java ɲɛ, ko java man ɲi, ko java ye cɛba caman natunu. O tuma na, siran java ɲɛ. O la, n terikɛ, n bɛna fɛn kelen d'i ma Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Cɛ o cɛ, e mako bɛ nafolo la, muso o muso, e mako bɛ nafolo la, n kalina Ala la, n'i y'a kɔrɔbɔ, Ala bɛ nafolo d'i ma su ko ni dugujɛ cɛ. Konate kumakan don, diɲɛ bɛɛ, a tɛ sɔsɔ. Suratul Waqiya don. Ne tɛ wari ɲini fɛ dɛ, i ka wari tu i kun. N terikɛ, sagajigi jɛman kelen san ka na n'a ye, i k'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ fɔ. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, i bɛ quartier o quartier, i sigi i ka Konate lajɛ. N bɛna min kɛ, dɔnnibaga lankolon cɛya la, mais bilahi, n'i sela Konate ma don min, i bɛ preuve ye. Wulibali don. Téléphone numéro plus 223 72 24 02 98. E mako bɛ diɲɛ nafolo de la, Ala k'a karaba k'a d'i ma. Izawakati sagajigi jɛma baara don. Na n'i ka saga dama ye, walima i ka saga wari ci numéro kelen in na. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, an bɛ baara k'i ye. N bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye, ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Tunkarankew, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka tunga diya u la. Maa minnu min tamana la, Ala ka dama diya u la. An bɛ dugawu kɛ an faso Maliba ye. Yarabi, Ala ka Mali in suma. Gɛlɛya minnu b'an kan, tɔɔrɔ minnu b'an kan, yarabi, Ala k'u bɛɛ lajɛlen wuli. Ala k'o kɛ Ala ya jati kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala Mustafa.